بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. قال الله سبحانه وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أمي على فو أمي على بركة أمي على ولمن الله على بلا جنكا Ali Allah subhanahu wa ta'ala de ko agal Qur'an ba sanman kono kona ya barka da ka wala ni mando ka be do franga ne mawka ala barka dalen ko fe ka ala wala ni mando ne ma yini kishini barka ni chama mu ina Allah subhanahu wa ta'ala fe ako ke kira ko ndigi ka ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Muhammadu bin sallallahu ka shenkeli ala naga melego be soli ka shenta hukum konna na ma fo ka tare au bismillah ana me kun akwa jemun ka mandi kono na jemun ka mini au tednanya ka ble mali kono ani mali ko ka ne ala kumano ya ka Qur'ane kono kanga don mo ko nyinga na ta do hukum konna na nga don ma bado be nyongo fe fadilatu Sheikh Modibo Boli imam bado kalabankoro koko o juma misri ba alman bado ami ala deli ala ka barka do ana shila ala ka hereka ana ala ka ana deme hukum konna na te kuma janya ami kuma di ustaz bama aka to na jamu fo kuma nyebla kuma mabula ko luke ko fe ami do nga wala na ustaz. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambe bela jelen fo lamini kelaw ani flele kelaw wala kan bismillah kan sijo ban konnana be foli nyesin bela jelema kerengerana mo mino ka bare dine lasi islamiya wala kafara telewni radio so mino be kesri suni ani tlela fokasi meja utoma wala bafo wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala al-mustafa ambalma al-islam balma tele la jel ke jekul bela jeni malikono ani malikoka ambe awfu ko barkada amul maga chesri ta ka fle sanga konana na dorete aunda fo awniche usazu ante kuma janya me kuma di mai ka duiga walanda bakono walanda mini kele no gala bembi ko sababu ga bena nafake mamu maga jamu gala be ga sa balma ken dinke Abdulaziz Muhammad Dumbiya Madu Dumbiya dinke ame ala deli ala ka barka do ani choroba shila ustaz falyatafadal mashkura. شكرا فضيلة الأستاذ عبد العزيز دمبيا ننتقل بالبلين دمبيا إن شاء الله ولا نداك في عند ولا من ولا إن شاء الله أنا جبربا على كم أنكرا على كنا وجدي آمين يا ربي ولا ندامي ني ولا بنندو أمبولو إنا فاو يركال لنينا تمي نبي فامكو التقليد الأعمى تقليد الأعمى ولندا مي ni bi anga bi watina surtout kerengerana anga jamana konana femi ni acharinindo yorobe taqlidul a'ma kroyi ka fen la dege ikunfe wali ma kunfe la degeli wala nyablala naam أما فالحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تجعل الظلمة نورا وأشهد أن سيدنا محمدا عبده المرسل مبشرا ونذيرا داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان الله عاصيا أم بألا بركدا كاتنو
masami ni ale de ya ka Qur'an bayin jigi aka jom bayin kan no yi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun koson hine koson dan fɛnw bɛɛ lajɛlen mun koson kangari mada dan fɛnw bɛɛ lajɛlen wala an bɛ seereya k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen min bɛ bato ni tiɲɛ ye fo o masa kelen o seereya min ni a bɛ dibi yɛlɛma ka kɛ nɔɔrɔ ye wala dusukun ni dibi bɛ a la fɛn min bɛ o dibi changer ka nɔɔrɔ di o ma o ye kalimatu shahada ye n'o ye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bɛ seereya k'a fɔ muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden don a cira mun kosɔn a ka mɔgɔw la nisɔndiya mɔgɔ minnu jumɛnw don mɔgɔ minnu dogora a ka taabolo la fo kiyama jɔ don ala kan fara o jamakulu kan ka kangarima da kɛ fana ɲɛnamaya kɔnɔna na mɔgɔ min n'i y'o sira bila o la fɛn min b'i ɲɛ o la ka kangarima da kɛ o la fana o la a bɛ fɔ ale de ma ko da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira o la ciden min don a ye weleli kɛ ka taa ala ma ni ala ka jɛn ye o la ni kanda sira ye ala kan bɛɛ lajɛlen kanda kuma dɔnbaw ko adamaden o la n'i ye fini don fini n'a ma kɛ ala ɲɛ siran ɲɛ fini ye i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ segin ala ma i kanangolo hali n'a sɔrɔ la diɲɛ jiniw fini bɛɛ lajɛlen mara bɛ e de bolo tant que ni ala ɲɛ siranɲɛ tɛ yen o la e ka fɛɛrɛ bɔ o bɛ kɛ fu de ye don min ni segira ka taa ala ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka segin ala ma ka sɔrɔ an langolo don o la finiw la ɲuman o ye ala ɲɛ siranɲɛ ani ala bato o sutura o ye kudayi de n'o tɛ a tɔ o ye ɲɛla sutura de n'o tɛ sutura yɛrɛ yɛrɛ ye o la ala ɲɛ siran ani bato o de ye adamaden bɛ sutura diɲɛ ani lahara o la mɔgɔ min n'i kɛra ala kotabaga ye i k'a dɔn k'a fɔ o baara o ye fɛn ye fɛn min ni nimisa b'o kɔfɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi nimisa ma kiyama jɔ don ani diɲɛ sigi bɛɛ lajɛlen na Ustaz Abdul Aziz an ka walanda in n'o ye kunfɛ ladegeli walima ka fɛn ye ka ladege den o la fɛn don Allah subhanahu wa ta'ala a ye kangarimada kɛ a la ani fana a ka ciden fana ye kangarimada kɛ a la o kɔrɔ ye jumɛn i kana fɛn ye ka a ladege den ka sababu kɛ o waleya o bɛ kɛ sababu ye o bɛ na ni halaki ye mais sani halaki ka na fɛn min bɛ kɔn o ɲɛ o ye jugujuguya ye n'a fɔra kunfɛla degeli o kɔrɔ ye min ye i ka adamaden dɔ ladege a ka dusukuna sira la a ka bato la a ka diinɛ na a ka baaraw la a ka kuma hali a ka kuma cogo la k'a sɔrɔ e b'o o waleya min kɛ i b'o o ladegeli min kɛ ka sɔrɔ daliliya perewu foyi tɛ e bolo mun kosɔn ni n ye nin ladege a résultat bɛna kɛ jumɛn ye walima n y'a ye a diyara n ye n y'a ladege ten o la o fɛn mɔdɛli bɛ kasara a ka ca a laban tɛ kɛ ko hɛrɛma ye an ko Allah subhanahu wa ta'ala a ye kangarimada kɛ a la a y'o fɔ kuranɛ kɔnɔna na an ka gafeba n'o jigira kiraba in ka sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala a ko wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun Allah subhanahu wa ta'ala ko kirama sallallahu alaihi wasallam kama ciden ci ka ko inye fiu
fo mɔgɔw ka sɔrɔ o jamakulu la mɔgɔ minnu ye sengolaw ye mɔgɔ minnu ye fangatigiw ye mɔgɔ minnu ye mɔgɔbaw ye f'u ka ciden ninnu jaabi k'a fɔ a anw y'an bɛnmaw n'an faw sɔrɔ nin taabolo in na mais anw tɛ se ka o labila an b'o de ladege. Allahu Akbar. cidenw ka jaabi bɛ kɛ jumɛn ye? Naam. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. الله أكبر. cidenw b'a f'u ma yali ni aw ko aw y'aw bɛnbaw n'a mɔkɛw n'a fufafuw sɔrɔ nin taabolo in na aw dun bɛ o kan aw tɛn'o dabila yali ni Ala y'aw ci ni fɛn ye fɛn min ni o ka fisa ni o ye a t'o dabila a ka tigiw ɲuman kɔ min ye kanda ye ko u b'u janto k'a fɔ u b'o jaabi k'a fɔ inna bima ursiltum bihi kafirun. aw cira ni fɛn min ye Ala ye fɛn min d'aw ma k'aw ka n'a lase de o fɛn in de anw b'o fitiri waleya an b'o nkalontigiya an t'o tiɲɛtigiya o la nin b'a yira k'a fɔ adamaden fɛn o fɛn n'i b'a waleya n'i b'a ladege fo k'a sɔrɔ preuve b'i bolo fo k'a sɔrɔ daliliya b'i bolo min bɛ kɛ sababu ye min bɛ kisi ɲɛso sigi ani lahara parce que n'a fɔra adamaden i bɛ ninnu fila de ɲɔgɔn cɛ i ka ɲɛnamaya i ma i bɛ lahara de walima i ma i bɛ diɲɛ kɔnɔ ɲɛnamaya waati kunkurunin don walima lahara n'o ye ɲɛnamaya kuda ye o la min ka jugu ni o bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ min bɛ kunfɛ ladegeli kɛ o de ye a sɔn caman i b'a sɔrɔ o bɛ mɔgɔw tɔw filɛ k'a fɔ o ye kodɔnbali ye a tigi b'a yɛrɛ lajɛ k'a fɔ ale de ye kodɔnna ye o la ale de civilisation bɛ ale de la o la ni min tɛ o système na o la e tɛ jate kodɔnna ye ale fɛ k'a sɔrɔ ale de ye mɔgɔ fililen ye ale de bɛ dibi kɔnɔna na ale de ye kodɔnbali ye nin kumakan in kira sallallahu alaihi wasallam ale de b'o fɔ an ye a ye mun fɔ a ko latattabi'unna sunana man kana qablakum ba'an بباع وذراعا بذراع وشبرا بشبر حتى لو دخلوا في جحر ضب لدخلتم فيه. الله أكبر. كلا صلى الله عليه وسلم على يلا الدنيا ولا أي فين فو فمي بي لي أون بسيكو ريزلتا سمنتيا ويجمع. كلا صلى الله عليه وسلم a ko don dɔ la a ka sahabaw ma k'aw na tugu manto minnu tɛmɛna ka kɔ aw ɲɛ aw na olu nɔ minɛ aw n'u ladege a na tugu kɔ paranya sibirinya o la sennɔ ko hali n'u donna korowo kɔnɔna na aw bi don u nɔfɛ mais kumakan in kɔrɔ ye jumɛn ye k'a fɔ aw bɛna manto ladege aw bɛna jamakuluw ladege mais aw bɛ taa u ka taabolo fɛ aw bɛ to la aw bɛ tugu u kɔ hali n'a sɔrɔla olu laban yɔrɔ na kɛ yɔrɔ gɛlɛman ye yɔrɔ koronnen ye yɔrɔ ɲangatilen ye ka aw bɛ tugu u kɔ kira sallallahu alaihi wasallam waati min a ye nin kumakan in fɔ sahabaw kama ya rasulallah al-yahud wa nasara qala faman idhan. Allahu akbar. Sahabaw ko o kumana o yali e bala ka min fɔ nin anw bɛna jɛnw ladege yali yahudiyaw ani nasaraw de ya kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni olu tɛ jɛn de don Ustaz Abdulaziz kira sallallahu alaihi wasallam a ka nin kumakan in na n'i y'a lamɛn a bɛ komi n'a fɔ a bala ka kuranɛ aya dɔ de kɔrɔ fɔ an ye suratul baqara o aya 120 aya 120
الله سبحانه وتعالى نعم أقول ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. الله أكبر. أقول كرام صلى الله عليه وسلم كو يهوديا نعم أني نصارى كلو تنا جن إكو إكا كو تنا ديا uye فواتي مني تغرا أكو. الله أكبر. o tɛna kɛ i fɛ fiyewu fo waati min ni tugura u kɔ. Allahu Akbar. o kɔrɔ ye ja yahudiyaw ani nasaraw o tɛna jɛn kira ma o tɛna sɔn kira ye o tɛna sɔn kira tuguɲɔgɔnmɔgɔw ma mɛ a nɔfɛmɔgɔw ma fo waati min n'u tugura olu ka kɛwalew kɔ an'u ka fɛn ɲininaw an'u ka fɛn dilanlenw kɔ. mais yan yɔrɔ la Allah subhanahu wa ta'ala a ye walawalali di nin kumakan in kɔnɔ a kɛlen ka kira ladɔnniya k'a fɔ ninnu tɛna kɛ e fɛ fo ni tugura o ka taabolo la mais Ala ye explication dɔ di o ye jumɛn ye a ko qul inna hudallahi huwa al-huda. Allahu Akbar. a fɔ a lase o ma k'a fɔ Ala ka kanda o de ye kanda ye. Allahu Akbar. Ala ye kangarimada kɛ a ko wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Allahu Akbar. ko mɛ kangarimada kelen kɔfɛ ani yamaruyalen fɔlen k'a fɔ i k'a fɔ ye nin de ye sira tilennen ye ko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko ni tugura u ni dungaw kɔ o la e kelen ka kanda sɔrɔ ka faamuya ka ban k'i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛbaga tɛ i ye suruladɔnna tɛ i ye Ala fɛ yen. Allahu Akbar. ni Ala ma min dɛmɛ dun o tɛ dɛmɛba sɔrɔ dɛ. wala ustaz ni fɛnw ye fɛn min bi silamɛden i b'a sɔrɔ a jogo fɛn min bɛ ji a ye hali a ka diinɛ la fo n'a sɔrɔla nasaraw ni yahudiya fɛn min n'a y'o ye olu fɛ a b'o de kɛ koba ye a bolo. sahabakɛ dɔ a tɔgɔ Adi ibn Hatim ko don dɔ la ale nana kira ma sallallahu alaihi wasallam waati min a nana kira ma ko o y'a sɔrɔ kura o dulonlen bɛ a kana a sanulama fana. o la ko waati min kira y'a ye kira k'a ma nin boli in bɔ i kan na i k'a fili nin jo in a bɔ i kan na i k'a fili. ko kira nin fɔ ale ma sallallahu alaihi wasallam ko o waati la ale y'a mɛn kira sallallahu alaihi wasallam a bala ka ni aya in kala o ye jumɛn ye ko ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allahu Akbar. ke e filɛ ka minnu ladegeni olu y'u ka batomɔgɔw an'u ka karamɔgɔw an'u ka dɔnnibagaw u y'o de minɛ k'o kɛ Alaw ka Alaw ye ka Ala n'o ye daba masa ye k'o ye k'o to yen. Allahu Akbar. wala bi anw silamɛdenw an ka comportement bɛ cogo di. o la min b'a lase adamaden ma o ye ka fɛn ladege ka sɔrɔ daliliya t'i bolo foyi a ka di ni ye dɔrɔn ni dungo baara ka tɛmɛ ni o ye. Allahu Akbar. o la kira kama waati min ale ni aya in mɛn a ko kira ma sallallahu alaihi wasallam ko olu kun t'u bato kira kama ko yali u kun tɛ fɛnw haramuya wa n'u y'a haramuya o nɔfɛ mɔgɔw bɛ ban a la k'a fɔ o la an ka dɔnnibaw n'o ye yahudiya nasara o ye nin haramuya bɔn an b'a to yen n'o ye fɛn min daga k'a sɔrɔ a haramuyalen tɛ fana u b'o daga o la ko o de ye bato ye. o la ka fɛn ladege kunfɛ ladegeli a bɛ kɛ sababu ye jogo tiɲɛ o bɛ bɔ a kɔnɔna na ani fana
odronte hali ikadambe ani kadine jogo nyuma mi niyo soro ika sigida la du kono ola ka fenwore la dege ka soro pervuti bulu abe sababu ye o koba nonu be chen ibulu odronte abitla ki ke mogo mi ni fililendo odronte ala kan bela jelen kisi aba tigi lase nyangatama kiyama jodo Allahu akbar we ala ka kuma kande ako yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nari yaquluna ya laytana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasul Allahu akbar ni nyangatami Allah subhanahu wa ta'ala aya foloni o ye folo ko domi o nyadaw be yelma tasma konana na kiyama jodo ala kan bela jeren kisi tasma amin ya rabbi wala ko o minu be nyangata o bu kanto anta bone ka soro hali an kunye ala bato anaka kira o bena mun fo na'am وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل الله وبافا أما سألا نيا أون سراني نيا تايما السبب بورا جمنا أن كمبا أن يمغو دلا دغي أنغا مغو باو فويان فليكا بو كاندا سراما وبنا منفو نعم ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا الله أكبر على عمبا منيفة أمبا نغتا من كونانا إكو نغم فلا إكو ملتبلي مغولا مغم منو كرا سببوي ني أنسرا من كونانا من منيو لسما كن في اللادقلي كفين يدرون ككبا مغولا ولي ما كوكا جيه inni dunga fedron kafo mba alla dege ten Allah wala ninde be wala se adama dema wala ustaz Abdul Aziz naam John ni dara la kafo ala keleni Muhammadu akachini no e kalimatu shahada koroi ikado an kafo mabaye folo fiko blay kuna odangani akakila o koson kanga ke mogo mi mogo de kanga ella digi de kanga ke mogo flele yoroy min ba to itina ke no fe mogo eti o dronte ika dina ni ka dambe ika wasoni ay yoro bela la hala bela ala de yo fo qur'ane konana أكو ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين كو يلي كما كان بين من كفسا كتم مغمي نو يويلي كتا ألما كبارا نمان نو يباتو كيلوي كايا كفو كدانغانيا كفو ني إسلامي ني يردي على دما ولا إسلامي كان كتندي kana ke ni fem niyo ye kena mo ko la walima mogore le te mo minun to ate chef dambe kelena ate dine kelena mango la degete Allahu akbar surtout ikadine na surtout batula o de la islamia ban ya maruya ka fo ni be fem la degi mais iba sumani ala ka kitabu ye fo iba sumani kira sallallahu alaihi wasallam aka sunna ifolo ka barake ni hakli akana ke nyefendo ye dron besinga ta ka waliya ngaddu konana wali mangaddu konana wali manga jamana konana wala no kera abe fode ma kun fe la degeli sawaba wote nasro ala Allah akbar kadoko ودل الله سبحانه وتعالى كو فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى الله أكبر كن مغمي نتغرا عليك كاندا انكو اتنا فلي اتنا كنانغويا
parce que ni adamaden filla o fili o laban ye kunangoya de ala kan bɛɛ lajɛlen amin ya rabbi wala mun ka teli ka na ni fili in fana ye o ye kunfɛla degeli de kunfɛla degeli Allahu akbar ka fɛn ladege i y'a ye dɔrɔn a diyara i ye ten ka don a fɛ ten o laban o ye fili de fili laban ye jumɛn ye o ye kunangoya ye ala kan bɛɛ lajɛlen sɔn amin ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ako faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun wala ni minnu tuguranga kanda in ko siranya te uka jorote u ye fana kiyama kɛnɛ kan o de la an b'a fɔ silamɛ o la fɛn b'e bolo i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na min bɛ se k'i kanda diɲɛ sosigi la ani lahara sosigi bɛɛ lajɛlen na o ye jumɛn ye o ye ala ka kitabuba in ye o la o kan k'e wasa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na kira sallallahu alaihi wa sallam a ka sahabakɛ dɔ n'o ye al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu a ko don dɔ la kira sallallahu alaihi wa sallam a y'u waaju o la waajuli in mɛnna sen na waajuli in fana walanda dira o don waajuli kɔnɔna na min kɛra sababu ye fo ka dusukun magaya fo ka dusukun lasira a kɛra sababu ye fo ka ɲɛjiw bɔ o don kira sallallahu alaihi wa sallam a ka nin waajuli in fɛ o kelen waati min sahabaw kama ya rasulallah ka annaha maw'izatu muwaddi'in fa awsina o ko kira ma sallallahu alaihi wa sallam o ko ala ka ciden a bɛ komi n'a fɔ e ka nin wajuli kanbɛn de don a bɛ komi n'a fɔ e b'a la ka au revoir de di nin wajuli in kɔnɔna na o la a ka d'an ye i ka an bilasira o kelen waati min kira sallallahu alaihi wa sallam a ko ma usikum bi taqwallahi والسمع والطاعة وإن تعمر عليكم عبد حبشي كن بمن فوي بمني أوما ولا سرلانغا كنا ننجا من دي أوما أو يوجيجا على نسرانيانا أو يوجيجا أكلمنيك أكتبو أني مغوكو تنكي نوما سرابلا سراب جمعين دو كودو على كسرا الله أكبر أقول إنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا كنا ودولا كلم بلولا كنا فونيوغاناني تشاماي أنتو كنا بي كنا ودولا كلم بلولا دنيسو سيغينا كو أبنا فرفرالي تشامان دي الله أكبر كرا صلى الله عليه وسلم أين نفو كسوليسون دي وسلسة جمعي كني أيو واتي فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين نعم ولا كنوا ولا يرى نيو واتوي أيو جانغا تابلولا أنينغا خلفاء نو صحابوي منهم كندروا كتابلو أيو جيجا أولا أكو عضو عليها بالنواجز ولا أكوني ترند أوكا أكوني سيجي أوكا كوريا أو جيجا لا كنا توكا أوكا بركضو ولكن صلى الله عليه وسلم أيجي يافو كتلاك سوليسون دي أي منفو وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة أيو جانتو نعم فم كراو من بسنسي دين كونانا باتولا ala ko baaraw la fɛn kura minnu bɛ sinsin a la a y'aw janto la dɛ ko ka da kan fɛn o fɛn n'o kɛra fɛn sinsinnen diinɛ kɔnɔna na o ye fili de ye o la o kɔrɔ ye k'a fɔ e min ye silamɛ ye solution b'i bolo i ka kitabu gafeba kɔnɔna na kira sallallahu alaihi wa sallam a ka sunna kɔnɔna na
wala manga ke kun fela degeli jamakulu doyi Allah subhanahu wa ta'ala ko inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Allahu akbar. Ko nin gafe ba infle no qur'ane kay be kandalike ka tasirat lenendema abe mu'minu de la nisodiya wala mu'minu jumen ko do minu ye bara nyuman ke ko saraba de be ulu ye ala kan fara o jama kullu ya rabbal alamin. Wala ustaz Abdul Aziz Slame wala manga ke mogolla file manga ke kunfe mogoy wala tanki ala ka gafe babe kira sallallahu alaihi wasallam akalla dilikaw be wala o kange wasa ika hakili barani oyi o de la bitlena ambe wati kono wati mi aka gelen kosobe wala hakili ma kan yi janto iyere la ika fotaw ni ka ketaw bela jelena kadaka kira sallallahu alaihi wasallam ako wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Naam. Ko mogomi illi manialendo ka fo ala e kilenye illi manialendo ka fo jodo be no kiyama jodo yi ki ka hera kuma fo wali ma iki damine wala ni wati ni nyagami chayara wati minuna emmi ye ko donai ika fotaw ika jatemina kosobe ani ka ketaw akana ke ni fenwo femme mbo lagale wali ma fenwo fenno donia ba mba bela jelenda kenaka ai parce ni wati nyagamina abete no o yerete islamé fana ika kuma kan iba jatemina wati bede oui ala ka ladili kan ye ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma a ye mun fɔ ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid o la ko adamaden foyi kumakanden foyi tɛ bɔ i nɛn na fo k'a sɔrɔ a sɛbɛnnen don mɛlɛkɛw fɛ o la an b'a fɔ n'a fɔra kunfɛla degeli fɛn o fɛn n'i b'a ladege ani ka diinɛ suma fɔlɔ n'a sɔrɔla a kɔ o tɛna kɛ kojugu ye i ma i kana fɛ kunfɛmɔgɔ ye i kana fɛ kunfɛla degeli ye haza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala al-Mustafa. An bɛ ala tanto an bɛ ala barika da an bɛ ala waleɲuman dɔn lahala bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ an tun ye a ɲɛfɔ aw ɲɛna kuma ɲɛbila kuma kɔnɔna na nka ka jɛmu ka mandi de kɔnɔna na walima dɔnnibagaw ka kɛnɛ bi an n'an ka karamɔgɔkɛba Fadilatu Sheikh al-Ustaz Modibo Boli Kalabankɔrɔ kɔkɔ masjidu at-Tawba al-Manbado an bɛ ala deli ala ka barika don an n'a si la ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ala k'an n'a dɛmɛ ala k'an n'a ka dɔnniw yakubaya o hukumu kɔnɔna na kuma bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma Ustaz kuma laban kuma ani dugawu don kan inshallah an bɛ sɔrɔ ka walanda ɲɔngiri inshallah. Naam shukran n b'i fo kosɛbɛ Sheikh Abdul Aziz a n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ani lamɛnnikɛlaw o la kuma laban min bɛ yen adamaden i bɛ ko o ko la o la i kan ka to k'i yɛrɛ révision kɔrɔtɛ k'a fɔ i ka programme dɔrɔn na adamaden yɛrɛ i ka ɲɛnama ye programme de ye i kan ka to k'i révision kɛ waati bɛɛ ka lajɛ i ka ko kɛtaw ani ka ko fɔtaw ka to ka mesurer k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ wala duwawu min bɛ n fɛ ka duwawu bɛ studio mɔgɔw ani mɔgɔ minnu bɛ lamɛnni na mɔgɔ minnu bɛ jataw la ani minnu b'a cari ka duwawu kɛ u ka baara in ala k'a ko ma nafala ye diɲɛ ani lahara bɛɛ lajɛlen k'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka cɛsiri la o la an bɛ duwawu kɛ fana an ka jamana ala k'a basigi ala k'a basigi ala k'a basigi mɔgɔ minnu bɛ jamana ni a mara b'u bolo bi ala k'u dɛmɛ kɛ cogo la min n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw lafiya ka jamana fana basigi ala k'o sababu di u ma wala an ka dɔnnibaaw fana minnu bɛ baara la tile ani su ni tile bɛɛ lajɛlen na an b'a ɲini ala fɛ sen ni kɛnɛya ala ka di anu bɛɛ lajɛlen ma ya rabbal alamin assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka kuma cɛ
gan numéro di flelge jagulu ni laji melge jagulu numéro kerengren billa maliko nani maliko kan alhamdulillah rabbil alamin numéro min be manitel 66 17 77 67 orange 76 17 77 67 نعم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أمي على فو أمي على بركة ده أستاذ موديبو بولي أمي على دلي هالسا نتنا كنا ولا ناس كيكوفله أمي على دلي ولا نو كم أمي على بلا على كلو يراونا أستاذ موديبو تلي واتينا توكا كما نمنا دانس كي بي إميشنا نجانا نا بوك ما كنا هالسا نا جمانا مالي على كلوسما على كباسكي أنكلنا كنا transition ma waye dana daga ala ku dana ma ko ala ka to kan jigifa kebeni kambeni kile ya rabbi ala ko danga jamana kono anga o conseil ma ya rabbi Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara anaga delegation bela dina ala ka barka do anu shila mami jemugana be ga se awma DMS TV si juno ramadan ngono aw balma gana mo de gena ka kala ne do no al ustaz Abdul Aziz Mamadou Doumbia no Mamadou Doumbia denge malikishki anyo de foyante segante na mala de ala ka barka do anu choro ba man shila ala ka hare kana ala kana deme ya rabbi ala kana kana ya rabbi aljanna jannatul firdaus ala ala ko no anay haza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين